somi kelen tun bɛ cɛla mɔgɔ min na mɔgɔ tan fagali la donc yɔrɔ dɔ kɔnɔna na Los Angeles mara la su yɛrɛ karido na ni marifakisɛ joginin da ye bolifɛn dɔ kɔnɔna na karido na muso bayirika caman ye wuli ka jɔ kɛ l'Amérique gun kan ka kofɔli kɛ u ka kɔnɔ taliko n'u ka densɔrɔliko jo sariyaw lakanali lasagoninw kan a bɛnna Roe v. Wade ka kɔnɔtiɲɛ hakɛ labilali san 50 ma dankarili kɛra min na jumadon na a kɔnbagaw ye nisɔngoya taama kɛ Washington DC. L'Amérique jigiɲɛ kotigi bɛ Zambi a bɛ taama daminɛla farafina jamana 3 kɔnɔna na Reuters ka laseli senfɛ u sinsira taama in nafa bɔli kan Zambi jamana fɛ ka kɛɲɛ ni Chine ka juru minnu bɛ Zambi jamana la ye. Jamakulu ye kalo sankura yɛlɛmaliw ɲɛnamayaliw kɛ karido na l'Amérique jamana kan dragon ani pétard caman labɔra chinois ka kin kɔnɔna na Washington DC san 2 lajɔlen kɔfɛ ka sabu kɛ coronavirus bana ye. Avatar ka jabɔlen k'a nafolokun sɔrɔlen duniya gun kan tɛmɛna $2 miliyari 2 la karido na